fɛn o fɛn bɛ fanga la bi ni min dan b'i yɛrɛ la mobili ta wali avion ta i ka taa CEDEAO jamana dɔ la ko an ka faamaw u n'u ka denbaya u tɛ se ka yala yen bilen u banna ala wa n'u ka wari bɛ CEDEAO jamana fɛn o fɛn kɔnɔ ko nin ye o kuma nin ye o bannen ye bolo tɛ se ka mago wari la bilen fo waati wɛrɛ wa ko CEDEAO commission u ka hakili jagabɔ kɛ yanni décembre kalo tile 12 nata cɛ ni Mali fanga ma segin a kɔ layidu min n'u yɛrɛ ye u bolonɔ bilo la k'u layidu bɔ a sira fɛ diɲɛ faden kɛnɛ kan ko ka ɲangini bere wɛrɛ kɔrɔtan ka jigin Mali kan an balimaw leçon jumɛn bɛ nin kɔnɔ CEDEAO ko cogo di ko a yɛrɛ kumakan a y'a labato Mali danbe tɛ kan fila fɔ ye Modibo Keyita danbe tɛ kan fila fɔ ye Mali ye layidu fɛn o fɛn ta ani diɲɛ cɛ Mali ma deli ka kani a si la mɔgɔ de bɛ t'i disi gosi manamana kan fɔ la an bɛ Modibo Keyita ka sira kan an bɛ danbe kuma fɔ i yɛrɛ kumakan i ye fɛn min kɛ papiye i faso kɔnɔ k'o kɛ bɛnkan ye i n'i ka jamanadenw cɛ ko kalo 18 transition bɛ ban o la Choguel ka tila ka fanga kani ko transition kalo 18 dɔrɔmɛ a tɛ fara kan e ka tila ka taa sigi faden kɛnɛ kan k'o kani i la n balimaw ka tila k'i lebu faden kɛnɛ kan k'i ka jamana tɔgɔ tiɲɛ i yɛrɛ ka layidu talen nɔfɛ a bɛ tila ka mankan ci ko CEDEAO bɛnna Mali kan respecter notre souveraineté notre dignité le Mali est un grand pays un grand peuple oui o grand peuple jɔnniw de bɛ ka an mara hadamaden kumakan i ka bonya bɛ b'o de fɔlɔ la dutigi fɛn o fɛn bɛ yen k'a yɛrɛ ka dudenw tigɛlen b'a la a dala kuma de don a bɛ min fɔ dudenw t'o ye a bɛ layidu fɛn o fɛn ta a tɛ kɛ i yɛrɛ ka dudenw bɛ tigɛ i la fɔlɔ u ma layidu ta CEDEAO dɔrɔn ye u ye nin layidu ta malidenw ye an y'a kɛ papiye sigi de kɛra ko concertation k'o kuncɛ ni charte ye ko kalo 18 ka bolonɔ bila o la ko malidenw bɛna sigi assise la kalo nata ko n'a sɔrɔ o kalo 18 dɔ bɛ fara a kan wali ni dɔ tɛ fara a kan k'an bɛna bɛn o la jaja Choguel ye papiye kɛ maliyɛnw ɲinɛ ma ɲɛmɔgɔ minnu sugantira ko ka sigikafɔ labɛn malidenw ni ɲɔgɔn cɛ olu ɲinɛ ma ka papiye di CEDEAO ma ko dɔ bɛ fara transition kan ko a tɛ se ka kɛ o dun bɛ k'a fɔ télé la ko non ko malidenw de bɛna fɔ ni dɔ bɛ fara kan wali ni dɔ tɛ fara kan o waati kelen a bɛ k'a fɔ CEDEAO ye ko élection tɛ kɛ ko dɔ bɛ fara kan sigikafɔ ma dayɛlɛ yɛrɛ fɔlɔ maliyɛnw ka kan ka fɛn min jalatigɛ hali o sigi kɛnɛ ma dayɛlɛ o don ma se fɔlɔ Choguel ye papiye kɛ k'a di CEDEAO ma ko dɔ bɛ fara transition kan ko élection tɛ se ka kɛ maliyɛnw ma informé o la fo CEDEAO de ye maliyɛnw informé ko a b'a la aw bɛna sigi min kɛ ko papiye filɛ nin ye gouvernement nana ko élection tɛna kɛ assise kun ye mun ye miliyari 2 de fana bɛna ta Choguel fɛ jamana budget la ko k'o sigikafɔ labɛn n balimaw baasi tɛ bi bi in na Mali kɛra den kɛrɛfɛ ye diɲɛ kɔnɔ Union européenne olu ko k'u bɛ CEDEAO kɔ Conseil de sécurité de l'ONU olu tun y'a suda ko ni CEDEAO y'a bila yɔrɔ min olu bɛ yen o kɔrɔ bi bi in na Mali bɛ kunfɛta la a kelen anw ka jamana bɛ hukumu min kɔnɔ MINUSMA sɔrɔsi minnu bɛ yan a tila bɛɛ ye CEDEAO jamanaw ka sɔrɔsiw de ye a tila bɛɛ Côte d'Ivoire sɔrɔsiw Guinée sɔrɔsiw a n'a ɲɔgɔnnaw a tila bɛɛ olu de ye anw ka jamana usine tɛ yan
kɔgɔji ti yan Mali ka fɛn bɛɛ ye importation ye an bɛ fɛn bɛɛ de bɔ n'an tɛ ka bɔ n'a ye Sénégal an bɛ ka bɔ n'a ye Côte d'Ivoire halisa dɔw bɛ disi gosi la foyi tɛ dilan hali lemuruba ɲuman pour que k'a dun a bɛ bɔ kɔ kan ka na de hali jaba ɲuman a tɛ sɛnɛ yan bilen a bɛɛ ye min bɛ bɔ kɔ kan ka na Mali sɔrɔ gulonnen bɛ mun na impôt ani taxe